cɛm mi to java la jeni mi to java la i kɛrɛfɛ ma wallahi ah voilà Ivo naam ne bɛ siran kɛrɛfɛ maa ɲɛ kɛrɛfɛ maa ne bɛ siran ɲɛ dabali jugu caman bɛ yen ne bɛ siran ɲɛ mais ne bɛ siran kɛrɛfɛ ɲɛ maa ɲɛ fɛn min na o ye kɛn kɔnɔ ye parce que maa kɛrɛfɛ maa de bɛ se ka kɛn kɔnɔ k'i kɔnɔ sinon kɔrɔtikisɛ k'a jigin komi sankisɛ k'a kunbɛn k'a fara ɲɔgɔn kan o dalilu bɛ ne bolo kuranɛ kɔnɔ n bɛna o d'i ma sangari i y'a faamu wa Ivo naam mɔriw bɛ kangari da i ye n'i siranna i perdre la mais n'i ma siran n bɛ gɔtɛrɛ d'i ma kana siran Ivo naam i bɛ labɛn da kisa dɔ la n'i ye labɛn kɛ ka labɛn kɛ dɔrɔn i tɛ kɛ waritigi ye bilen i y'a faamu wa n'i ye labɛn cogo dɔ la ka se niveau dɔ ma i tɛ kɛ waritigi ye bilen parce que hali jugu tɛ se ka gɛrɛ i la n'a ka nafolo ye mɔgɔ dɔw dun bɛ baara kɛ ka hokumu kɔnɔ o bɛɛ ye jugu ye n'i y'o bɛɛ fa i tɛ wari sɔrɔ bilen ala k'a bɛɛ sɔrɔ o kumana min na mɔgɔ bɛ garisɛgɛ sɔrɔ garisɛgɛ sanuma ala kuta t'a la marakaw ka ɲini fɛn hali bi na maraka dɔ wele k'olu kɔni bɛ wariko in de la dɛ maraka dɔ ka wele k'o fɔ su la waatila a ko aw bɛ wariko in de la ko maraka kɔni maraka t'a la ye wariko in ye koyi o tuma na n bɛna o d'i ma bi su in na ta bɛɛ ye kuranɛ ye Ivo ko la uzu birabil falaki birabil nasi ne hakili la n delila k'a fɔ ye ala ka ma ne ma fɔ wa e y'a kɛ wa dɔ b'i bolo yen nka n bɛ fɛ i k'a kɛ ne tɛ nkalon tigɛ dɛ hali sisan ne ye n ko nasi la sisan ka na n sigi ne ye n ko n ma so sigida la yan n ma dɔn sɔgɔnɔ ka nasi ta ka k'a la n'u y'i nɛgɛ k'i kana nasi ko anw fɛ farafinna yan u y'i janfa n ma tubabuw fɛ yen fɔ dɛ tubabuw fɛ yen bi bi in na a filɛ diɲɛ niveau min na tubabuw fɛ yen ni mɔgɔ o mɔgɔ ka kodɔn walima i ka kekuya y'a to i ma ordinateur kala i ma permis ta i perdre la i mana kala tubabuw fɛ yen cogo cogo n'i kɔni ma ordinateur dɔn bi bi in na i ka kalan ye fankelema de ye i mana diɲɛ giri tubabuw fɛ yen cogo cogo ni permis t'i bolo i ma foyi kɛ ɔ nka anw fɛ yan farafinna yan n'u y'i nɛgɛ k'i kana nasi ko n'u y'i nɛgɛ k'i kana yiri ko u y'i janfa o de kosɔn mɔgɔ dɔw bɛ tile ka ne wele suma bilahi mɔgɔ b'a ye ko ne tɛ appel ta e bɛ yan bi i b'a ne bɛ dɛsɛ appel de la ka telefɔni faga ka lafiya bɔ hali bi ne y'a dabɔ a kama k'a minɛ 13h la fo 17h n ka telefɔni bɛ n dɔgɔnin bolo parce que a y'a sɔrɔ ne dusukun sɛgɛnna parce que a maɲi hakɛ bɛ ko la quoi i y'a faamu ka n ka wurudu kɛ ten ka telefɔni bɔ a la fɔlɔ mais a fɔ ko ye min ye i b'a dɔn wa dɔw de b'i wele a tura ko tiɲɛna an dun ye kangari da o ye n ko yanni ko ka tiɲɛ a ye volume ninnu dɔ lajɛ dɛ nin de don wa an ye kangari da aw ye n ko yanni ko ka tiɲɛ n k'aw ka ko labɛn aw banna ka ko labɛn ko tiɲɛnen sɔrɔ k'a fɔ n bɛ o de di ka taa ko la ayiwa baasi t'a la a bɛ ɲɛ i y'a faamu ne ye kangari da i ye de ne lamɛnba n ko yanni ko ka tiɲɛ i bɛ wuli k'i jɔ ka ko labɛn a baw mana fɔ a ka kan non maman bon nin ko ninnu tɛ tiɲɛ sa cɛ ko bɛ n'a waatiw don i ta tiɲɛni halakilen kɔ i bɛ sɔrɔ ka na ko mɔriw k'i yɛlɛma i terikɛ min y'a f'i ye ko cɛ ko bɛ yen ko wɛrɛ bɛ yen koyi i ko non ayi cɛ mɔri ninnu tɛ tiɲɛ fɔ nin kuma in nin bɛ digi ne na kosɛbɛ e ni tiɲɛ fɔ balima bɛɛ cɛ mais mɔri ninnu tɛ tiɲɛ fɔ manamanakan tɛ mɔri ninnu tɛ tiɲɛ fɔ mɔri dɔ de ye tɔgɔ da mɔri dɔ de y'i ka denwuli kɛ i muso furusiri mɔri dɔ de y'o kɛ i sa don mɔri dɔ de bɛ wele n'i bɛ kuma i t'i kuma cogo dɔn karamɔgɔkɛ mɔriya ye tiɲɛ o mana sisan n'an ko mɔriya ye tiɲɛ an tɛ tiɲɛ dɔ di mɔgɔw ma parce que n'i ko fɛn nin ye tiɲɛ ye a tiɲɛ dɔ di ala ka mamadu kuranɛ filɛ e fɛ an b'a daminɛ wari la wa tangana tangana awɔ an ka tangana ɲini farafinna yan ni mɔgɔ ma tangana ɲini hali ni ye wari sɔrɔ o b'a tiɲɛ
yɔrɔ waritigi dɔw bɛ yen nɔ olu fɛ ko foyi tɛ foyi k'u la i ni dabalijugukɛla de kana bɛn sinon a bilahi talahi n'a y'a sɔrɔ i bɛ hollandais misiw feere i bɛ kami feere taa ɲini t'a sɔrɔ ala ka ni dabalijugukɛla bɛn ne bɛ dugawu min kɛ mɔgɔw ye nin de do koyi ne yɛrɛ tile kelen ne ça fait quoi kana y'i da i yɛrɛ la k'i t'i labɛn quoi diɲɛ don o don i ko i k'i mun dalu ninnu de ala ye mais dafɛn dɔw de bɛ dugukolo kan u bɛ ɲɔgɔn kɛlɛ dalu ninnu y'o de ye e ka kolen ye kɛlɛkɛla dɔw de bɛɛ n'a fɔ tubabuw ka misili ninnu ni anti misili ninnu filɛ de dabalijugu misaliya foyi tɛ dabalijugu la yan anw de ma se k'an ka dabalijugu développer k'a taatɔ b'i ye nka a nɔ b'i ye dɛ ni misiri filila a bɛ taa bɛɛ yɔrɔ min na tubabuw ka misiri yɔrɔ a b'i ye a ye so min jɛ a b'i ye an ka dabali an b'a k'i la a taatɔ t'i ye mais bilahi kuru bɛ bɔ i la kɛrɛfɛ ko bɛ yen koyi o mana e ka o dabali anti misili ye jumɛn ye i ka tangana mun bɛ kula uzu birabili falaki sɛbɛ siɲɛ 41 ka birabi nasi sɛbɛ siɲɛ 41 nin ye tiɲɛ ye nin ye tiɲɛ ye nin ye tan sɔn tɛ ka sɔn dɛ a bɔ a la n'o tɛ kojuguba YouTube tɛ ala k'an bɛ sɔn ma kula uzu birabili falaki a sɛbɛ siɲɛ 41 birabi nasi i ka sɛbɛ siɲɛ 41 TikTok mɔgɔ ta la n'a sɔn bɛ ka taa la i ye fɛnw changer parce que o b'a fɔ k'a sɔn ma ne kun ye nin de bɔ k'a dun ayiwa ala k'an bɛ sɔn ma kɔnɛ i y'a bila enregistrement na a bila enregistrement na mais min ɲini fɛ n kanuba ani filɛba an ka kuma in fɔ k'a walawala an ka cun ka sumaya ne yɛrɛ bɛ min ɲini fɛ dɛ ne bɛna dalilu min fɔ n bɛna dalilu damadɔ de tugu ɲɔgɔn na sisan a y'a ta a k'a kɛ n'a y'a kɛ volume YouTube mɔgɔw yala ko volume ko bɛ cogo di e y'a bɔ a la jumɛn de y'a microphone o de don nin de don wa o fa siɲɛ kelen n'i y'o fa o connecter ka bɔ a la siɲɛ kelen a banna voilà k'u k'a jateminɛ n'a ma sɔn a faga a tigɛ k'a lancer i y'a mɛn u ka fɛn lajɛ n'a ma sɔn parce que an bɛna yɔrɔ min expliquer sisan nin volume perdu man kan na dɛ sɛginka kuranɛ sɛginka ninnu ne t'olu ɲɛ kilisi sɛginka ka nɔgɔ kuranɛ sɛginka ye o ko cogo di aya ni volume tɛ yen dɔrɔn a y'a déclarer joona an bɛna don kuma caman tɛna k'a kɔnɔ an bɛna dalilu yɛrɛ de expliquer sisan o la a ka se k'a ta kɔnɛ kuranɛ ye tiɲɛ ye i dara a la o tiɲɛ don i ma da la o tiɲɛ don n'a dara kuranɛ na a y'a ta k'a kɛ n'a ma da la a y'a to yen Israël bɛ ka diɲɛ mara Israël a bɛ ka diɲɛ mara occidentaux ninnu américains ninnu ani européens ninnu a bɛɛ bɛ Israël ka mara kɔnɔ o sera hun na wa n'i ko k'i bɛ se Israël ma n k'u b'i kɛlɛ i bɛ tile ka jamana tɔw ci mun fɔ mais mun de bɛ Israël aw t'a dɔn mais ne b'a dɔn Tawreta dɔnni de bɛ Israëliens na secret tant que n'o secret dɔnni b'o la bilahi suma walahi américain ninnu tɛ se ka bɔ so ninnu ka réunion minnu bɛ kɛ o ni réunion minnu bɛ kɛ a bɛ mɔgɔw kɔnɔ ko date fu de bɛ tubabuw bolo dɔrɔn k'u bɛ t'u sigi ko an bɛ réunion kɛ nin don ye nkalon don ni yahudiya dɔnnibaa ninnu de bɛ don di a ye nin kɛ réunion kɛ nin don ye a ye réunion cɛ nin don ye n'a y'a kɛ nin don ye a ka fanga bɛ perdre walahi suma walahi yahudiyaw de bɛ nin fɔ américains ye américains bɛ ka diɲɛ mara marifa dɔrɔn ko tɛ koyi dɔnnikɛlaw ko don sinon mun de bɛ Israël k'o tɛ Amérique diɲɛ ka yelifɛn la mun de bɛ Israël k'o tɛ Amérique mais munna Amérique ma se ka jɛ a tɛ se ka jɛ o secret bɛ Israël dɛ kana siga an ko an tɛ taa an ka secret fɛ n'o tɛ secret bɛ iraniyɛnw bolo a siga t'a la dɛ secret bɛ iraniyɛnw bolo iraniyɛn tɛ wahabiya ye mɔgɔw bɛ min ye shitiw don siyaw don siyaya kɔ tɛ o siya ye tɔgɔ de ye diinɛ tɔgɔ mais ko wɛrɛ de bɛ yen secret bɛ k'o la i y'a faamu wa dɔnni n bɛna kuma dɔnni yɔrɔ min kan sisan a k'a faamu dɔnni sigin tɛ ko kuranɛ dɔnni sigin tɛ ko hadisa dɔnni sigin tɛ ko tawreta dɔnni sigin tɛ ko injila dɔnni ye k'i bɛ min dɔn min kɔnɔ
ka sɔrɔ kuranɛ ma se yan nɔ an ka mɔgɔw kun bɛ dɔnni baara kɛ wa a bɛ kɛ wa kuranɛ bi yan nɔ i bɛ dɔnni wɛrɛ baara kɛ a bɛ kɛ ne bɛ ka kilisi min fɔ tu bisimila suruku dugutigi a tɛ kuranɛ kɔnɔ mais n'i y'a kɛ a bɛ kɛ mana dɔnni tɛ o ye mais ni ala ye kuranɛ dɔnni de d'i ma silamɛ foyi t'o bɔ wallahi mana kuranɛ dɔnni dɔ filɛ kuranɛ tangana i bɛ kula wuzu birabili falaki sɛbɛ siɲɛ 41 ka birabi nasi sɛbɛ siɲɛ 41 i bɛ jelikisɛ ɲini numuw ka jelikisɛ i b'a ɲini i b'a bila tasuma na n'a bilenna i b'a ta i b'a bila nasi la ni nasi in sumana a k'i koliji la tile 7 ne ye nin di mɔgɔ dɔ ma bi a nana ne yɔrɔ la summa billahi tallahi ne y'a d'a ma ne ko karisa n bɛna min d'i ma maa min ye dabali k'i ka nafolo tiɲɛ a tigi bɛ dɔn an tɛ ni marakɛ cɛkɔrɔba ta ye ten dɛ nin ye bamanan ye n y'a di min ma ne kɔrɔlen kuranɛ na bamanan don mais a nana ne yɔrɔ la yan i y'a faamu a ko a dara Hayidara la ale ye Hayidara kama ye ale dara ne na Hayidara kama n ko wa ne fana bɛna n jɛ ye Hayidara kama n ko n bɛna n dalu d'i ma taa k'o tile 7 maa min y'i dabali n galena ala la i b'a dɔn min nana zarabara 2 in di ne ma sɔgɔma wula in na k'an do yen ale don i y'a faamu maa min y'i dabali i b'a dɔn a ko han ko taa kɛ sa ne y'a tila ko ten ne tɛ dalu di gaza kula wuzu birabili falaki birabi na sinya sɛbɛ k'a d'a ma ko taa ko tile 7 a taara ko tile 7 karamɔgɔkɛ kuma bɛɛ mana fɔ kama maa min y'a dabali an d'o fɔ a ɲɛ kan a bɛ se ka kɛ a tigi fana bɛ réseau kan n'a y'a sɔrɔ a tigi kɛlen don k'a fɔ a ye bi a y'a dabali min kɛ a y'a fɔ a ye ko karisa i ka sarakati ye nin fɛn in de ye c'est que i ka bɔ i ka nin gɛlɛya in kɔnɔ a yɛrɛ dabaliba de nana o fɔ a ye c'est que i ka bɔ i ka gɛlɛya kɔnɔ min y'a dabali dɛ o yɛrɛ tilala ka n'a bɔ cogo fɔ a ye ne bɛ kɛ kuranɛ d'aw ma ça fait quoi n ko u bɛ tila k'u sigi manamana k'a de la ko réseau kuma an bɛ k'an fa fɔ k'an ba fɔ mun ko sɔn a kana ala kota kɛ ne ye nin di nin ma de dɔgɔkun kelen nin nana nin jaabi di ne ma wula in na ko ayatollah billahi y'a fɔ tiɲɛ don wallahi n ye jaabi sɔrɔ jaabi dama tɛ dɛ hali fɛn min bɔ a kɔnɔ parce que o ye n dabali ni min o b'o dɔn min bɔ a kɔnɔ o yɛrɛ de nana o fɔ n ye ko f'i ka nin ko in de kɛ o la i bɛ bɔ ne y'o kɛ bi cɛ nana jaabi di ne ma wa ditɔ filɛ ma ko kula wuzu birabili falaki birabi nasi tiɲɛ don dɛ tiɲɛ don n'i y'a kɛ karamɔgɔkɛ i b'i bɔ sa ala k'an bɛ sɔn ala kira kosɔn ala ka mamadu an bɛna telefɔni yɛlɛma tiktok a ye n ka nin fɛn sigi ka ɲɛ an ka mɔgɔw ta mɔgɔw mago b'an na wala an kun y'o layidu di mɔgɔw ma bi k'a fɔ an bɛna mɔgɔ caman ta ni ala sɔnna a ma i y'a faamu an ye tangana kelen di an bɛna don garisɛgɛ kɔnɔ sisan ni ala sɔnna a ma tila tangana na pewu dɛ mais nin dir'i ma a ye nin kɛ ala ka mamadu tiktok a dayɛlɛ question jumɛn b'i bolo i ka sɔrɔ ne y'a fɛ mun na i bɛ sɔrɔ ka n'i ka question de kɛ sa min y'o jaabi n'a bila ɲɛfɛ caméra la fɔlɔ an bɛ mɔgɔ joli la yen karisa a to yen n k'u jaabi a tɛ karisa de la tiktok to yen n b'u jaabi awɔ an ka yɛlɛmani to yen fɔlɔ n b'u jaabi i y'a faamu wa kula wuzu birabili falaki ne kun tɛ ka maraka cɛkɔrɔba de ta fɔ a ye n bɛ segin a kan k'a faamu maraka cɛkɔrɔba tɛ dɛ wallahi billahi summa ne ye nin di nin ma a ko a sigona k'a sigo ye fɔlɔ a tigi dɔ de tun bɛna ɲumanya dɔ k'a ye a dabalibaga in ko k'o tigi kan'o kɛ mais dabalibaga in tilala ka n'a fɔ a ye o karisa f'i ka nin sarakati in bɔ mun kosɔn i ka gɛlɛya in ka ban kuma bɛɛ tɛ fɔ réseau kan nka a ye nin kɛ kula wuzu birabili falaki siɲɛ 41 birabi nasi siɲɛ 41 a y'a kɛ ne y'a di mɔgɔ dɔ ma sisan Bamako kɔnɔ yan sisan wula in na a nana jaabi di ne ma ko wallahi min ye n dabali a y'a fɔ o dama tɛ dɛ hali saraka min bɔ ko in na a y'a fɔ yɔrɔ o y'a da ye dɛ ala k'an bɛ sɔn o tuma na min nin dalu ninnu d'aw ma mun kama kɔnɔnajɛlenya dɔw de ko an ka n'o kɛ an ka to dabiri la mɔgɔw kan mais ne sara ne su tatɔ filɛ n'a ka dɔn tatɔ filɛ nin nkalon don ne mamuso ye min di ne ma o nafa de filɛ dugukolo kan a dugawu min bɛ k'a ye a b'o de sɔrɔ yen n'o tɛ a tɛ se ka dalu foyi kɛ kaburu tumuw na ye foyi tɛ se ka dalu i ka dalu da kaburu tumuw na i ye ɲumanya min kɛ diɲɛ na yan o mana ne bɛ dalu min d'a ma o de ye nafa ye yan ne sara dɔrɔn a tila su tatɔ filɛ nka n'a ka dɔn tatɔ filɛ tiɲɛ tɛ ala k'an bɛ sɔn
o de do ke aba na shi de bo yoro do fe ko ha ba kala hey ba kala te de iba sebe she bina nikele maraka chorba de kunuma yoro mo fu yeflo maraka chorba do na yoro ne maraka nu flo ne maraka o ayen sinango mawo ye kwa ami klunke maraka chorba de nana ne ma ako ayatullah ako ne nani na kai kan deme ako ngandi ne gere kana hinene na ako wari era de benefe o kadda kele mula o kele o mula kwa ako no mate ako wari era de benefe lego maraka ako chela wari mi fe ngombe maraka ina na tulemi yorla ne kalene Allah waso te de billahi dalu de benefe mun ne bisiga yiri jala yele maka ka yiri kene ako ne o doila o de la nin na no fe ako nyota ne ga yala mo mancha ako ne ga yala mo mancha ako morke killing membulu ni ndugu na fatura o fature ni sanja bi santani shegi bo madali ka ta morno fe ako men ne wulla kan no fe ne go ha go ne de close de bel falaki fwai ngo aka ta sebe ne de afwai de ngo ara ka ta sebe ako ale to sebe chukodi la kede ka sebe ne go shebi na ni gara ko bo ayatula yala she bina nikele ibise ko sigoro ma bina nikele zabene wa mo mungadi nabara nanta ko ma fa ko ne kana hinela ka ba ko sebe ya mungadi nabara nanta ko ngo bisoro ke toro ni be toro mo ke asoro ne kanu ba do be non terido o ye ne ka faida memmi ga jago jugu ye o ko warta ale bolo kan saranga ale fene bise ga sie bina nikele sigoro ma bina nikele zabe kanu ne ma ne ga dugo ka ale mo so ala ka barka do ale tala o de nana adinema ne adi maraka makata tarawoke Allah kile saba maraka ga baraka la ko amako patron ako karsa ako ibiga sugo yere min dunde ne de ya taka di dabali bago mo yi dabali nay ika sugo kolo ayra ka baraka la ni fay o ko fedu ayra muso go amako karsa fone ya faranima ako dabali shiti ne ni balmo mo mingi la mo fe bi se gasa ako nga shima ako bella kale ako nga ibi ya famawa maraka ko ndise ka fo fi folo ay ne wele akoya tule ngake chugoli ngo ya fama nala ma ya fama ndi do aljina nguni ma ya fama ko tobe no to nyedo de ngani ya farama ko tobe bo nyedo ako musoma ko nya farima o doni bi tay ko chama nyedo de nala kuma ya fama kale ko muso gie wore minun tige me ko shori muso sebe ko minun dala natika fo o gunyo betunni wallahi awde ko sa